Mani sɔgɔma. Bolo. Naam. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Ala ka tile hɛrɛ di. Amin. Ala ka sababu ma. Amin. Ala k'an ta fanga d'aw ma. Amin amin. I ni baraji. Ala k'aw mɛn an kɔrɔ. Amin yarabi. Ba. N'i taatɔ ye min? N taatɔ don foro la. Foro la? Kosɛbɛ. Ala i ma daraka dun. Ayi. Bi ta ka teli koyi. Ayi, a ka kɛ ten. Awɔ. I ka daba dun. Ngolo. Naam. Daba bɛ min? Ma ne ka dabakala kari la. O mɛnna. Ayi. A kari la kunun. E dun n'o ko kɛ cogo di san Ngolo? N senna teliya tɔ don yɛrɛ de la. Sabula n taatɔ don Zangolo fɛ yen. Ka taa ni n sera ka warimisɛn dɔ sɔrɔ a bolo. K'an ta dafa ka taa dabakala dɔ dilan. Ngolo. A ma s'o bɛɛ ma. Ne yɛrɛ ka warimisɛn dɔ tora ba ninnu kɛ bolo. Na ci bila a mɔ. A ko kɛ daba kura ye ka d'i ma. An t'a kɛ ten. Ma, i dun t'o kɛ dɔ fɛn wɛrɛ ye dun. Ngolo. Daba ko in dɛ, o de ka gɛlɛn. Sabula o ye ka baarakɛla yɛrɛ de. I y'a faamuya? Nka n'i bɛ taa, i ka ci bila ɲa mɔ. Kana taa ka to dɛ. N'Ala sɔnna. K'a kana taa n ka tigaforo na dɛ. Nka a ka taa n ka ganforo la yanni n bɛ segin. Baasi tɛ. E ka ganforo ma ban halisa. Ngolo. Caman kɛra la nka a ma ban. Baasi tɛ. Ni dabakala ko sera ka teliya. N'an tilara foroba la, n yɛrɛ n'an bolo fara ɲata kan. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'o tɛ ganforonin, e yɛrɛ b'a dɔn an ka sɔrɔ caman gulon bɛ ganforonin na. O ye tiɲɛ. N'i farala an kan, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. O bɛ nasɔngɔko nɔgɔya kosɛbɛ. O b'o nɔgɔya dɛ Ngolo. I ni ce ma. Ngolo. I ni ce. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Amin amin. Ba. Kɔkɛ nana de. A kɔkɛ. An ce. E nana mɛnna de. Ayi a ma mɛn. Ayiwa, na ka ji d'i ma. Ayi jiko kɛ. A ka ɲi. Ayiwa. Kariba fɔr'i kɔ yan. Kariba? Awɔ. A ye ciden bila ko n'i nana ko n k'a fɔ k'i k'a sɔrɔ yen. Ko ne k'a sɔrɔ yen? Awɔ. Baasi tɛ. N y'a mɛn. N bɛna ga la. Awɔ. Kariba ka juru ko kuma wulitɔ ye dɛ. Baasi tɛ. Kane bugu. Tu ye sa. Ya. Ne ko. Suro ne ka sa ma fɔ n kɔ ye. Suro ka muso fɔli kɔ kɛ. A ne mɛnɛ baro la dɛ. A dimina a taara so. Ko cogo di? A taara kɛ. Ka dimi wa? Jɛni kɔrɔ. Ne ko k'i sen tɛ ja. Jagoya a bɛ dimi ka taa. Wallahi ne ye Zangolo de nɔ ye. Nka ne tɛ n to Zangolo la. Sabula ale de taara ne ka waati bɛɛ ta n ka yen nɔ. Ne ko e ko k'a dimina kosɛbɛ yɛrɛ. E ni Zangolo bɛɛ tɛ kelen ye. Ɲa. Sɛbɛ fɔ n ye sa. Kɔri i ma ko dɔ k'a la min b'a tɔɔrɔ. Ne bɛ mun k'a la? K'an de bɛ baro de la. A dimina a taara so. Sabula i mana joona. Ɲa. I b'a dɔn an bɛ min kɛ sisan. Sisan.
I tɛ taa foro la bilen I kan ka min kɛ ne b'o k'i ɲɔgɔn I bɛ taa nɔfɛ ko wulɛ na a kan sɔrɔ foro la E ne ka jasuru ma ɲa I delila sa han I delila o kɛ n ye sa n b'i deli I bɛ mun fɛ n b'o d'i ma I bɛ mun de fɛ sɛbɛ sɛbɛ ayi n tɛ se k'o kɛ ya ayi n tɛ ba e de mago bɛ ne na o k'e de mago bɛ ne na n b'a kɛ I bɛ taa nɔfɛ yɔrɔ o kɔni da ka di la I kana mɛrɛ I y'a mɛn I tɛ ladɔnni kɛ Jiwa, semua pasti. Pasti. Kita mau belakang. Kosɛbɛ. Jigiba, n ye basa ma jigin. Nin ye dɔ bɛ yan. Dakun min tun bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ o bɛnkan tɛmɛnen ni sisan cɛ a tɛ kalo 3 bɔ. E dun ma se ne ma kuma tɛ ka mɔgɔ ci ma yalima hɔrɔnya bɛ kɛ ten wa Jigiba hɔrɔnya la I y'i jilaja cogo bɛɛ la ni maa bɛnna fɛn min kan a da kana to I la san joli san fɔlɔ la I y'a ta I dɛsɛra san filanan I y'a kɛ an bɛnna min kan I ma se ka tigɛ kɛ yalima a bɛ kɛ ten ne ma n ka nafolo sɔrɔ ten dɛ Kariba e bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan e ta bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a fɔ k'e ka nafolo in k'a se bɛ ne ko n ban bɛ k'a sara o tɛ a se de tɛ salon ne hakili tun b'a la ni sanji furula n bɛna nɛgɛ k'i ka nafolo sara ɲinɛ ma se ka kɛ ɲinan n nana dɔɔnin fana ɲini fɛ o fana ma se ka ɲɛ nka k'a fɔ ko n tɛna wari in sara n bɛna sara koyi n b'i deli yɛrɛ de I sutura n y'a ɲini dali masa fɛ I ka wari n b'a ɲini k'a di sabali fantankɛni kɔni ale ninkala ka di o de ye diyaden da ye ne bɛ min f'i ɲɛna ne tɛ tɛmɛ jɔkun kelen kan dɛ n bɛ jɔkun kelen de d'i ma n'i ma se ka n ka juru sara n b'i malo dɛ n b'i malo sigi la wa n b'i malo I kabilaw bɛɛ ye sabula n ta de b'i fɛ ne ma s'i ma dɛ e de sera ne ma n'a ma ɲɛ I dɛsɛra I b'o fana fɔ dɛ awɔ I ka kɔrɔfɔ mɛn wa n b'a ɲini fɛ I ka sabali n bɛna boli I ka wari ɲini k'a di ne bɛna so I ye bolila o I jɔra o ne ko n ka nafolo di ne ma ne ka nafolo di e ni min ka kan ne b'o k'i ye dɛ e bɛ fɛn sɔrɔ wa e tɛ papa ka sɔrɔ n maalankolon
Oh, sɛbɛkɛlaw ka taa juru ta k'u jigi da samiya jali kan. Fugaritɔ. Ayiwa, ni Ala sɔnna, ni e ma nin sara jala, i b'a sara goya la. Walima na ciyo da i ku la. Nya. A fɔ an ma dɔ kɛ tigaforo in na ten. An t'o to ten an ka taa ganforo la. An k'o bi tigɛ k'o ban. N'an tilal'o la, an tɛna an kɔ sigi tigaforo la. Walima. O don na ne ko k'i ka bila n ye ka taa foro la. Ne tilala ka laban ka si ɲɛ. I donnen don jogo kura min na sisan n'i m'a dabila ɲa. N tɛgɛ bɛ s'i ma dɛ. I kana na ne ka lamɔ kɛ fu ye. A dan ka kɛ nin. Wuli ka taa an ka so kɔnɔna fura. U don jogo jugu la tan de. Kɔkɛ. Ne dun sigilen don ne kulo bɛ ni jigiba la pɛrɛn-pɛrɛn ka ɲɔgɔn na. A dun kɛra cogo di? K'a pɛrɛn-pɛrɛn wa? K'a fɔ ni maa ka juru b'i la, i ye se ka n'o tigi fɛ yen k'i pɛrɛn-pɛrɛn o kunna. Ayi, abada. O siratigɛ la sa, ne de tun bɛ ka n pɛrɛn-pɛrɛn a kun. Ka n'o ye. Sabula juru in sarali ko tɛ jigiba kɔnɔ koyi. Ne ka juru sarali ko tɛ jigiba kɔnɔ fiyewu. N y'a wele ka na fadenkan don a kulo la. Mɔgɔ t'a dɔn. N'o fɔra, an na se ka dusu ta k'a sara kɛ. O kɔni, ni hɔrɔn don, an n'o kelen ni sara. E yɛrɛ ni jigiba ka nin juru ko ye. San joli joli. Hali sisan o juru kelen, a fɔ o ma se sara ye ten. Kɔnɔ de jigiba kɔnɔ ko e mago t'i ka nafolo la. O de b'a kɔnɔ kɛ. Fantan min miiri mun na? Ala tɛ miiri fɛn na koyi. N k'a sɔrɔ bi sini k'a dun. Wa o dɔrɔn de b'a kunkolo la. N'i y'a ɲininka ɲɛti wɛrɛ foyi tɛ ne ka nafolo la, k'a ta dɔrɔn ka saraka ale la. O fana tɛ hakilina ɲuman ye ale fɛ dɛ. Wa o de b'a kunkolo. E ma ye san kalo 12 a garijɛgɛ man di, a filɛlen ɲɛ tɛ mɔgɔ ɲɛ fa foyi. Dɔwɛrɛ tɛ o, ɲɛngoya de don. Ayi, sisan ale de b'a fɛ ale ta ka ɲa tɔw ta ka tiɲɛ. Cɔ i ye n faamu. Foyi tɛ n'o tɛ. Nka a b'a si ka taa dɛ. Ni Ala sɔnna, n ye jɔkun kelen de d'a ma. Ni jigiba mana ni ne ka nafolo ye jɔkun kelen in kɔnɔ, n'a ma dugu in bila, a k'a sibiri da ne kɛrɛbaku la. E ka waati dilen o ma janya? An ka koyi. Sabula n'a nana waati suruma nɔfɛ a ye, fantan nɛn ka di dɛ. Fantan nɛn ka di ja de da ye. A kana bolominɛ kala dɔ kɛ fɛn dɔ ye ko waati surunya la. O siratigɛ la sa, n ye jɔkun kelen d'a ma. Kɔkɛ, fantan dogolen n'i ye waati surunya o bolo kɛ, a b'a ɲini joona ka na n'a ye. O ye tiɲɛ. Nka an k'a to tan. An k'a to tan. Sabula jigiba ye maa min ye, a ka kɛ mɔgɔ kɛ kuma don. A bɛ se kuma la. O de la nin ko in mɛnnen don. Kana sɔn ka juru wɛrɛ don a la. Ne bɛ ka n yɛrɛ ɲini ka bɔ a bolo nin kelen de la. Ne nin banna. Ni Ala sɔnna, o y'a bɛɛ lajɛlen bannen ye pewu. Jigiba mɔgɔ, ne kɛrɛba mɔgɔ. A banna. Bɛɛ bɛ k'i ka magoɲɛ ɲini, e bɛ fɛ ka mɔgɔ tɔw mago sa k'i ta ɲa, o bɛ ɲa. Wa a b'a si kɛ tan de. Nin b'a si bɛɛ kɛ tan. Walayi, maa min sago kɔni ye maaw kana taa ɲɛ, ngalaben ta ɲɛ cogo di? Kɛcogo t'o la. A filɛ nin ye dɛ. Ale jigiba, muso in furu kun na sa. Muso min filɛ a kun, muso in furu kun na sa, Ala n'a ka fantanya y'a sababu ye. O nata ko ye. O don kelen kama de, ne ye n jɔ n jɔyɔrɔ la k'a sutura. Yalasa muso in na sigi a kun. E maa min yɛrɛ ti ka se k'i dala dumuni sɔrɔ, i bɛ muso furu la mun ko la? Ayiwa, a ko kɔni ye nin sa dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne yɛrɛ ka dɔn ne
Karba ju mu ko ni karma kan mu ba ta ka bo adro ini hera fara abine yala de sakale to ko ce dugu ma beleji inda ni war bomi ni duma ne zara shine ni kubi da ne kutida karba fe ma ba dal masai ma ni yɛrɛ dabali a bannen ba de don mun na suma ni ne bɔra kɛ n tɔɲɔgɔn bɛ ne lajɛ kosɛbɛ an ye fantandenw ye ni ɲɔgɔn fantanden tɛ nin dugu kɔnɔ nka ne ka labɛn n'olu ta tɛ kelen ko ne bɛ masiri dɔw kɛ hali o t'olu waritigi dentɔ bolo mun de y'o kɛ suma nama olu m'a faamu fantanya tɛ se ka mɔgɔ bali labɛn na bɛɛ n'i kɛcogoya de don suma ɲɛ bɛ ne la ne fa kun ye nafolotigiba de fɛn foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko ne bɛ n da ka miiri n'a ye fɛn o fɛn bɛ yen labɛn sira ani ko wɛrɛw nafoloko sira fɛ ko ne fa kun t'a dun ne la kow ye latigɛ de an ka taga ni kow ye daga minɛ i ɲɛ bɛ fa la ka fɔ se t'a ye nka ne nafolotigi den furula e fa ma yɔrɔ o ye latigɛ ye n'o tɛ ne kun bɛna di cɛ min ma nafolo de tun b'a bolo nka daga ni latigɛ de sababu y'a to ne dira e fa ma a m'an bali k'a bonya a m'an bali ka n ka furu k'a kɛcogo la ka d'a kan ko sɛgɛn b'a la mɔgɔ minnu b'o fɔ o m'a faamuya e ɲɛ bɛ ne la se t'e fa ye o mɛ sanga ni wagati ne labɛnnen don wa ne bɛ kuma o kuma f'i ɲɛna ladili sira fɛ i jija i ka kuma ninnu bɛɛ ta n ka kuma kelen kelenna bɛɛ a ka don i tulo fɛ hali n'i furula ni se t'i cɛ ye kana to sanga ni wagati i nɔgɔlen ka ye to wagati bɛɛ labɛn kɔnɔna na hali ni fɛn t'i bolo a b'a to yɛrɛ mɔgɔw b'i bonya mɔgɔw ka o kuma ka nin kɛ latigɛ de don baasi t'a la ma n'i ka kuma bɛɛ mɛn kɔkɛ ne tɛ ka foyi de faamuya i la bi i ɲɛ kumunen don dɛ o tara mun de bɛ yen ayi foyi tɛ yen e ɲɛ bɛ mun de la foyi tɛ ne la ne ɲɛ bɛ fɛn na ka d'a kan nin t'e cogoya kɔrɔ ye duba naamu waati bɛɛ n'a ko kɛcogo de don i komi waati bɛɛ i waati bɛɛ ayiwa ne ye nin faamu
Bado ne kelen ka ɲɔ bani ko kuma f'i ye. Ɲɛkumu kun y'o de ye. N ka bamuso tɔ kelen. I b'o ta i b'a feere. I b'i yɛrɛ dɛmɛ o la sani wagati cɛ. I ka bamuso ye? Awɔ. Baduba. Ngo. Nani ye yi dɔrɔn ko nisɔndiya. Bari furumuso ɲuman ale de b'a cɛ degun dɔn. E m'a ye sanga ni waati bɛɛ e b'i tigɛ cogo ɲɛ yaasa ale bɛ se ka ɲinɛ n ka fantanya ko cogo min. Han? Kɔkɛ. O tɛ foyi ye. Ni ne m'e dɛmɛ, jɔn de bɛ n'i dɛmɛ? O ye furumuso ni furucɛ ka laada de ye. Nin diyara ye. Awɔ. I ko ko Bayidu u bɛ bin na yen fɛ yan? Awɔ, u bɛ yen. Baasi tɛ n bɛn'o ko lajɛ. Ayiwa. Awɔ. A ka kɛ ten. Baduba. Ngolo, a ma ni ne kun ma tɛ nɔfɛ e kun tɛ ne ɲini bi yan. Ɲama se ma. Ayi, wagati min na ne bɛna waso ne ni ɲa bɛnna de. E t'a dɔn ne ye ɲinini bɛɛ kan bi. Hali fulakɛ t'o da ka misi tunni kan. Baasi tɛ. N'i ko ten. Suma. Naam Ngolo. Ngolo. Naam. A dun kɛra cogo di? Sumba. Naam Ngolo. F'i ka da la ne Ngolo hamina ko ani ne jɔrɔna ko o ka jugu dɛ. I t'o da ɲɛfɔ n ye sinon ma ni faamu ne Ngolo. E yɛrɛ bɛ ka ne lasiran yan dɛ. Ayi a tɛ siran kun bɔ. Sumba. Da la ne tɛ se k'i diyaɲɛ ko bɛɛ k'i ɲɛ sisan. N tɛ se ka du ju ye wa n tɛ se k'i nisɔndiyala ko bɛɛ k'i ye dɛ. Nka ne kɔni bɛ se ka layidu ta yen. Ne da o da ka wuli. Ne Ngolo bɛ hami fɛn min na o de ye ka hakili to an ka ɲɛnamaya la. Ne jɔrɔna ko o de ye fɛn o fɛn bɛ kɛ hɛrɛ ye e ma ni e ka nisɔndiya ko ye o de ye ne jɔrɔna ko fɔlɔ-fɔlɔ ye. Sumba. Ngolo, i ka kuma diyara n ye kosɛbɛ. Wa i k'a bila i kunna ko ne mago tɛ waritigi la. Wa ne mago tɛ sanutigi yɛrɛ la. Faama kɔni tɛ. Ka d'a kan e bɛ ne bolo ka ban. Ne mago bɛ cɛ de la. Cɛ min bɛ se ka ne ka hɔrɔnya di ne ma. Wagati min na n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'a bɛ n dɛmɛ n ka gɛlɛyaw la. Sumba. Naam Ngolo. I dara n na Ala k'a to n bɔ. Amina. F'i ka da la e nisɔndiya ko o ye ne jɔrɔna ko ye. O diyara ne ye kosɛbɛ. Sumba. Sumba. Naam Ngolo. A dun kɛra cogo di? I tɛ ka kuma mun bɛ yen? Ngolo. Naam. N sirannenba de don. Ka siran. Awɔ. Mun dun kɛra? Ka d'a kan sisan ni wagati laban ninnu na n bɛ ka siko jugu dɔrɔn de kɛ. Wa
Mirina jugu dɔrɔn de bɛ ka na na. Sumba. O ye sugo dɔrɔn de ye sa. Han? Sugo dɔrɔn de don. O n'a cɛ o tɛ kelen ye o. Han? Ngolo. Naam. K'a fɔ ko dɔ tɛ fɛ ka don e ni ne ka kanu in na. Ni k'an fara. A misimisi bɛ na kosɛbɛ. Sumba. Naam Ngolo. Dala k'a fɔ hali ni dugumɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɔ e ni ne cɛ ni Ngolo bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye yaasa k'an tɛgɛ da e kan. Ngolo. Kana o layidu ta ne ye. K'i bɛ se ka sebaya sɔrɔ nin kan. A ka di n ye. I ka layidu dɔ ta n ye. K'i tɛ n janfa. Sumba. Dana i ka tigɛ na. Ni ye n dalakan d'i ma. N t'i janfa fiyewu. Kɛ e ye tan. O man di ne Ngolo ye fiyewu. Sabali. A bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'i ka kuma mɛn. N diyala n ye kosɛbɛ. E ka nin kuma ninnu dɔrɔn de bɛ se ka ne lanisɔndiya. Wa n bɛna dɔnkili da i la bi. Kabini n'an ka kanu in daminɛna dɔnkili min ɲɔgɔn ma deli ka da i la. Baasi tɛ n b'i lamɛn. I ɲɛ to. I bolo b'i ɲɛna. E ka yɛlɛ ta. Sumba. I kulo ma jɔ dɛ. Ko galama bɔle wari galama bɔle ye. Aye ye sanu galama bɔle ye. Ali mɔgɔ ma fɛn k'i la i ka n'i yɛrɛ kɛ dɔn magala fili ye. Ko Sumba mana ta cɛla la jɔnni bɛ ɲɛna Suma bɔngolo la. Aye ye jɔnni bɛ ɲɛna Suma bɔngolo la. Ali mɔgɔ ma fɛn k'i la i ka n'i yɛrɛ kɛ dɔn magala fili ye. Ko karisa mana ta cɛla la jɔnni bɛ ɲɛna Suma bɔ na. Aye ye jɔnni bɛ ɲɛna Suma bɔ na. Ali mɔgɔ ma fɛn k'i la i ka n'i yɛrɛ kɛ dɔn magala fili ye. Tiɲɛ yɛrɛ la Ngolo. I ka nin dɔnkili diyara kosɛbɛ. Yɔrɔ. I ni ce i ka nin dɔnkili duman in na. O diyara n ye. Dɔnkili ani kuma bɛɛ ye kelen. Nka ale de fɔndala ka di kosɛbɛ. Ni ka tɛmɛ kuma tɔw kan. Ka sɔrɔ ani kuma tɔw bɛɛ ye kelen. O ye tiɲɛ ye. E nisɔndiyalen de ka di ne ye. Duga. Naam. N'i y'a ye n wele k'i se. Baasi tɛ baasi kun. Donc i k'i si kɔ la a ka fisa kɔdala mɔni ye. Bamananw b'a fɔ ko ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de. An sigiɲɔgɔn Kariba ni bɛɛ ko a ma ko Yakuba Kariba. Salon ne tun ye dɔnɔ k'a fɛ. Ko ni Ala ye ji fori ni sumaw ɲɛna b'a ka juru sara. Salon e yɛrɛ y'a ye sumaw ma sɔn. I ma se k'a ka juru sara. Ɲinan n tilala ka taa nɔfɛ n k'a ka sabali a ka tura 2 di yan. Ni Ala sɔnna hakili bɛ wari dɔ la n'an y'o sɔrɔ n bɛn'o d'a ma ka tura wuli sara la. Ni ma se ka wari fana sɔrɔ. Kariba ye n wele ka taa ka so kuma de la. N ye ko bɛɛ k'a fɛ. O y'a ka sabali a ma sɔn. Min tora sa o de bɛna kɛ. A ye min ɲini fɛ ko k'o kɛ k'a ka juru sara. O y'an denmuso ye Sumba. Ko Suma d'a ma a ka juru sara ye.
se tɛ ne ye a se tɛ e ye an bɛna mun kɛ A barika Ala ye. kɔrɔfɔ filɛ dɛ a kun man di ne yɛrɛ ye nka n b'a kɛ cogo di se tɛ n ye n'a ko k'o d'a ma k'o de y'a ka juru sara ye an b'o d'a ma ɲɛnamaya de don sisan i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ suma wele k'a ɲɛfɔ a ye ni suma banna e de nɔ don dɛ Allah. Sumba, Namba. i ye cɛ sɔrɔ. Ma. I fa y'i di Kariba ma. Wa bi kɔfɛ, Kariba kɛra i furucɛ ye. suba Naamu. n ko n tɛ dɔwɛrɛ dɔn i jilaja cogo bɛɛ kan suma ka se ka taa nin furu ye n'o tɛ ne bɛ Kariba dɔn maa min a bɛna malo fadenw bɛɛ lajɛlen ɲa ne tɛ fɛ kuwa hɔrɔnya ka gɛlɛn Ok. N y'a mɛn. N seko ye min ye n fana b'o kɛ. Ne ko min, a ka kɛ ten. e tɛ wele ko kɛ Suma kɛra cogo di? Ngolo. Ba. Mun kɛra ba la? Foyi ma kɛ ba la. Suma, mun kɛra? Ba bɛ fɛ ka ne di Kariba ma furu la. Suma, e ko cogo di? Ayi, o tɛ se ka kɛ. Ngolo. F'i ka dɔn ko ne yɛrɛ ka laɲini tɛ. Don min na ne kan ka taa, kana bila i kunna tile kelen ko n y'i janfa. O bɛ se ka don an cɛ de, mais o tɛ se ka i kanu bɔ ne dusukun na. Ngolo. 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 A kɛra di? Ngolo. An ka nin ko in bila latigɛ min na nin ko in taara ka dan kɛ ka ban. Suma,
Nemini. Ngolo. Ni dia muita. Kan gadi. Sumba. Ni kono yene tagama ɲɔgɔn dɔ di. Ni y'a ye n y'a d'i ma. Amina n'i bolo filɛ. Waati min na n'i y'a miiri kuma o kuma ko ne Ngolo ɲinɛn'i kɔ. Ko ne in tɛ i k'a lajɛ. Ngolo. Wagati min na i ni ne bɛ ɲɔgɔn ye ka caya. Est-ce que e ni ne bɛna se ka ɲɔgɔn o togo la tuguni? Sumba. Name. A kɛra su de ye. A kɛra tile de ye. N b'a ɲini i fɛ. I kun kɔrɔtan. I ka kabakolo lajɛ. O waati kelen na i b'a sɔrɔ ne Ngolo ne dusukun yɛrɛ bɛ ko kabakolo kelen lajɛ. I bɛ ne y'i kɛrɛfɛ. Ngolo. Ni ya fana ni mani. Sumba. E ma fɛn kɛ o. Dakan de don. Ani latigɛ. I ɲɛji cɛ. I ɲɛji cɛ. Ngolo. A bila i kunna ko ne y'a ɲini bi la wagati bɛɛ.